Aw bisimila Maliba TV 1 jabarani kan ni aw ka kunnafoni sentelima waati sele Furancɛ fanga jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta togola maraba jɛkulu ɲɛmɔgɔ général de division Abdoulaye Maïga ye dusuma kasaya foli kɛ kunungu halamisa marisi kalo tili 5 san 2026 Mali marabaga bɛɛ tɔgɔla ka ɲɛsin Ira jamana ma u ka diinɛ ɲɛmɔgɔba Ali Kamini ka fatulu kɔfɛ n'a y'a bolonɔbila dusuma kasa gafe la Iran jamana ka lasigidenso min bɛ Mali la ani ka foli kɛ a taara ka tiɲɛ minnu to a kɔ min ye ka yɛrɛtigiya lafasa jamana chamana o lajɛ in kɛra jamana kɔ kan ko ni diɲɛ jɛgabara minisiri Abdoulaye Diop ɲɛkɔrɔ. O kɔfɛ colonel Mumil Benkani ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna na OCS bolofara min bɛ Kayi mara la olu ye wulikajɔba fila kɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli la min sera k'a to boloda kɛra maa 7 kan ni wulikajɔ fɔlɔ kɛra Kayi diyala yɔrɔ la maa sigɛnama fɔlɔ ni hale dɔnnen don ko panache boloda kɛra hale kan ka tramadol comprimé 800 ni 88 to a bolo fo ka taa irisila caman ni warimugu ma min sɔrɔla feerew sira fɛ filanan o kɛra Kayi kaso sigida la ni boloda kɛra hale kan ka tramadol comprimé 40 ni juin sachet 24 irisila paquet 2 ani warimugu to a bolo n'an taara ɲɛfɛ hali bi o su kelen boloda kɛra MA kan ni ale jamanaden wɛrɛ ma ye ka juin to a bolo a yɛrɛ bɛ mimi an bɛ waati min na iko sisan o maa siginama ninnu bɛ datugule ni ɲininkali bɛ ka tɛngu la OCS sɛgɛsɛgɛlikɛlaw fɛ o wulikajɔ ɲɔgɔnna kɛra Buguni mara fɛnɛ la ni boloda kɛli ɲɛnaminimafɛn feerela kelen kan Sokola dugu la ka tramadol comprimé 137 to a bolo. Ni hambore ni hamta kɔkan kibaruya kunnafoniw na hama daminɛ bini jatigɛ walikɛlaw ye bingani ta ka ɲɛsin Golomasi Tabo daga yɔrɔ ma arabadon Kufuna dugu la Benin Worodugu yanfan fɛ ni a yɔrɔ ma jan Niger dancɛ la Golomasi Tabo ka kumalasila Colonel James Johnson ka fɔ la ko Golomasi Tabo ka 15 de bɔnɛna u ni na o bingani senfɛ ani ka fara maa 5 jogenin kan Golomasi Tabo wa sɛbɛntiya ko sanfɛ pakuru ye jatigɛ walikɛla 4 bɔ baara la ani ka fara u ka moto 7 kan nka lakana kunnafonidilaw ka jɛkulu Maps y'a jira ko minnu jatira k'olu hakɛ ka ca ni 22 ye wa ko kan fankelen dɔw fɛnɛ jenina. Ama kuncɛ l'Amérique jamana kan jamanakuntigi Donald Trump ye laseli kɛ kunungu alamisa marisi kalo tile 5 san 2026 k'u ka jamana lakana minisiri Kristi Noem bɛna bɔ a jɔyɔrɔ la ɲininkali gɛlɛnw kɛra ale min na jamana ka ɲɔgɔn yeba dɔn senfɛ k'a bɛ baara bila marisi kalo tile 31 ka sɔrɔ ka sénateur républicain Mark Wana Moulin bila a nɔ la hali ni a bɔra a nɔ la jamanakuntigi y'a ka baarakɛlenw tanu dogodogo tun ka taga wulikajɔw la nka ko baara wɛrɛ bɛna di Kristi Noem ma ni a bɛna jamanakuntigi nɔ na bila Amérique latine la. Ni de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabarani kan.